Anga foli ni walimandon be aw ye nin tun b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u ka ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ni diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen ka bɛn ni arabado août kalo tile 7 Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique u ni limama n'o ye alimamiw ka jɛkulu ye u jɛra ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'u bɔra u sigiyɔrɔ la Mopti mara la ka sababu kɛ kɛlɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ warimugu mun dira dɛmɛ in kɔnɔna la a bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 6 la Sadio Siribe ani Dramane Maleka sɔrɔlen don ka sangani Mali silamɛw ka dɛmɛ min kɛra au conseil tɔgɔ la Mopti mara kɔnɔ ni dɛmɛ ninnu kun ye maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka sigidaw la ka sabu kɛ banbagaciw ka wulikajɔ ye ka ɲɛsin u ma u ka wulikajɔ in min n'a kun ye ka dɛmɛ ɲɛsin u silamɛɲɔgɔnw ma ni sinatama in kun ɲɛsinin bɛ Banɲagara Bankas fo ka taa se Mopti marayɔrɔ tɔw ma o baara ninnu ɲɛnamali kɔfɛ Mali silamɛw y'a ŋaniya ni ka tila ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ u sigiyɔrɔ la Mopti mara la ni u bɛ Bamakɔ nin waati la ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin olu fana ma min b'a to seliba in min ni a natɔ filɛ nin ye u bɛ se k'o kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na cogo min na ni o yɛrɛ ye an karamɔgɔ Aseyidi Cherif Usmani Madani Hayidara ka hakilina ye ni ale yɛrɛ de ye au conseil islamique du Mali ɲɛmaaba ye o de kun ye kɛnɛ in laɲini ye. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ nusadiya min kɔnɔ o ye nusadiaba ye parce que an ye silamɛw ye danaya min da an kan ni ka an bila silamɛw ɲɛfɛ n'o ye au conseil islamique ɲɛfɛla ye an y'a jira ka an y'a ye k'a fɔ hali bi o danaya silamɛw bɛ ka o continuer parce que kabini ko in kɛra ni mɔgɔw déplacera ka b'u ka yɔrɔw la ka taa Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Mopti b'a la Segu b'a la Bamakɔ b'a la yɔrɔ b'a la au conseil islamique u ka président n'o ye Cherif Usmani Madani Hayidara a y'a jira k'a fɔ au conseil kan ka jɔ nin ko in na a seko damajira la ka weleli kɛ fana silamɛw bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ seko ye min a y'o di silamɛ tɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen y'u bolo fara ɲɔgɔn kan u ka tɔnw ka cadre kɔnɔ ka dɛmɛba di kɛnɛ in kɛra bonya karama ani nisɔndiya kɔnɔna na ala ni an ka alimamuw ka tɔnba min bɛ ni a bɛ wele Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique ani ka fara au conseil islamique du Mali o ka dɛmɛ kan k'a ɲɛsin an balima minnu bɔra u sigiyɔrɔw la Mopti maraw la ka na Bamako ka sabu kɛ banbagatiw ka wulikajɔ k'a ɲɛsin u ma ni ka sefa wari miliyɔn 6 d'u ma min b'a to u ka seli musakaw ka se k'u dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na cogo min na fo ka taa se finiw ani balow o n'a ɲɔgɔnna caman min b'an bolo ka fara wari yɛrɛ kan n'o ye miliyɔn 6 ye min b'an bolo n'o ye fini ni suman ye magasinw falen don o bɛɛ ye silamɛw ka sɔnninko de ni maa min n'a fɔra ko i nana aw ka président représentant la ko e ka nusadiya ye jumɛn ye lala nusadiya an tɛ se k'a fɔ k'a ban parce que maliyɛnw ye solidarité jira u ye kɛlɛya jira u ye badenya jira o ye fɛnba ye min y'an nimisa wasa dɛmɛ min filɛ nin ye a ye nisɔndiyaba de di anw ma a y'anw sankɔrɔta a y'a limanaya o tuma la a y'a sɔrɔ an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la a bɛ dɔ fara o kan a y'a sɔrɔ an kun bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ dɔ fara o kan nka an bɛ min ɲini sitanɛ b'a fɛ ka don o de kɔnɔ o de man d'a ye bon donc an y'o de ye an ko an ka bɛn an ka fara ɲɔgɔn kan wajibiw kɛra a kan kumaw kɛra a kan sigikafo n'o ma ko min ban a banni a bɛ mɛn kisɛ na dɛ f'an ka sigi de ka o tuma la ko ɲɛ yira ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bilasira bon o de senfɛ sa ni nana k'a kɔnɔ ka kasaraw nana k'a kɔnɔ ka maaw fa ka dugu kuturu yɛrɛ wuli ka maaw jeni ko kɛra min n'a ye maaw dabali ban kosɛbɛ o de y'a to sa limama ani au conseil islamique an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an ye tɔnsigi dɔw kɛ ka fɔ a ka kan an ka dɛmɛ ɲini silamɛw an silamɛ ɲɔgɔn fɛ Mali silamɛ diinɛba fila in u bɛna wulikajɔ wɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin maa minnu bɛ commune Sese mara la ni u bɔra Mopti mara la k'a sabu kɛ banbagaciw ye tɔɔrɔ min ta k'a ɲɛsin u ma o de hukumu kɔnɔna na u bɛna dɛmɛ wɛrɛ ta k'a ɲɛsin olu fana ma seli in bonya hukumu kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ kuntira ni duwawuba ye k'a ɲɛsin bɛn ani basigi bɛ se ka sigi cogo min na ka na an ka jamanaba in kɔnɔna na yirituru baara dɔ nun donna kɛ ka bɛn ni alamisado août kalo tile fɔlɔ ye nin tako 25 mun filɛ nin a bɛna kɛ sababu ye ka yiri 8,000 de turu an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ka nin zen ta bɛ tali kɛ dakun mun kan
o de ye ka yiri turu walasa an kɔmɔgɔw ka nafa sɔrɔ. Kɛnɛ in ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye ka gouverneur ka directeur de cabinet a kɛnɛ kan Cherifla jabaranso tɔgɔ la Amadou Diallo ni a ka jatala Abdoulaye Sogodogo tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Nin jirituru in laɲini ye fɛn min ye jiriju miliyɔn 23 ka se k'o turu jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la. Jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina don saa jirituruba senfɛ n'u kama ko campagne nationale de reboisement atako 25nan u kɔkɔrɔdonba n'o ye société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé ye o bɛ k'i sɔn o hakilina dangɛnɛmayali la. Baara min nana n'a ye o ye jamana ye sariya kisɛ dɔ bɔ waati dɔ la ko baara foyi kana kɛ wula kɔnɔ ni plan d'aménagement tɛ. O plan d'aménagement keli la yiri turu nana yala plan be yɔrɔ yɔrɔ wajibi don en tant que ni be yiri tigɛ la fi ka yiri turu. Bon an y'a kɛ plan be yɔrɔ min an bɛ ka résultat min sɔrɔ an y'a vraiment kaɲi jamana ma kaɲi an ma. Est-ce que an tɛna kɛ an tɛ nin kɛ misaliya yɔrɔ la hali planter yɔrɔ minnu na pour que mɔgɔw ka yiri turu ko k'u sɛbɛ walasa an ka jama ka nafa sɔrɔ. Parce que an ɲɛ b'a la a bɛ k'a fɔ ko désert bɛ ka pousser ka na. Bon fo an fana ka fɛɛrɛw tigɛ ka dabɔliw tigɛ an bɛ se ka désert kɛlɛ k'a lasegin cogo min na o de hakilinaw nana n'a ye. O kelen k'i jija san o san hali n'a kɛra yiriden kelen i ka turu n'o kɛra a kaɲi mɔgɔ ma minnu bɛna an kɔfɛ a kaɲi an yɛrɛ ma a bɛ kɛ sababu ye an ka dugukolo min ɲɛnamaya. Mɔgɔ min donna sigi a jigi bɛɛ kɔrɔ o ye société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé. Bon avant olu ka na Ozbero yɛrɛ tun ye nin baara in daminɛ ka ye assemblée régionale tun ye caman kɛ olu yɛrɛ ka yiri caman réussira mais a bɛ komi u y'a dan sira la donc ninnu nana ɲinɛ ye société 100 ye u b'o don fɛn in kɔrɔ mais olu ka 100 tiɲɛ yɛrɛ la o yɛrɛ fanga bonyana ka tɛmɛ 150 ninnu kan. Bon yiri min turula salo presque a bɛɛ balonna 190 ɲɔgɔn balonna. Saa jirituruba tɛmɛnenw na kayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé ye jiriju 8,000 de turu papara kungobolo kɔnɔ n'o ye forêt ye hectare 5 kan wa jirijuw faralen ɲɔgɔn kan 100 sarala 90 bɛɛ lajɛlen ɲɛna o de kosɔn Ose forêt direction min bɛ kayikaw fɛ yen a y'a ka nisɔndiya jira société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé la a ka baaraba kɛlen la papara kungobolo kɔnɔ. La société de gestion forestière tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Il y a un plan d'aménagement mis en œuvre de la élaboration. On a un plan bintour ɲɔgɔn de élaboré n'u u ye dɔw baara daminɛna dɔw baara ma daminɛ o plan ninnu kɔnɔna la mise en place kɔnɔna la u ye baara caman kɛ yiri turu la ɲinan yɛrɛ an n'u kelen don ka prévoir ka hectare 200 de turu ka région kɔnɔna la u ye pépinière sigi yɔrɔ caman na u ye production min kɛ a bɛ taa fo yiri miliyɔn 2 la donc u bɛ k'a di an ma an bɛ k'a turu masifu kɔnɔ ale ni an bɛ k'a turu nin kɛnɛ na sugu ninnu fana kan. Kayi marabolo ɲɛma ka directeur de cabinet ka fɔ la papara kungobolo sugandele ka kɛ saa jirituruba baaraw kɛ yɔrɔ ye a ma kɛ kunfɛ papara kungobolo ale de fɔlɔ taara jamana ɲɛmaw fɛ ka kɛ forêt classée Mali jamana kɔnɔ o kumana ni kungobolo kan ka se ka sɔrɔ min bɛ kɛ misali ye ko bɛ kɛ bolomada yɔrɔ ye jiriko la papara kungobolo in don kɛnɛ in fɛnɛ ka bonyamasegin dɔ kɛra ni jɔnjɔ dili ye mɔɔ mɔ minnu jɔyɔrɔ bonyana kungo jeni kɛlɛli la Kayi cercle la bonyamasegin kɛra o sigida sabaw minnu ɲɛ n'o ye commune ye Sero Jamanu Marin Tumaniya ani Kusane. Kati jitigiw ani kungotigiw ma to kɔ yirituru la ka bɛn ni tarata don utukalo tile 6 u ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ yirituru tɔgɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa caman tun bɛ yirituru yɔrɔ in na Cherifla jabaranso tɔgɔ la Mariétou Diallo ani Samba Traoré tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Baarada min ɲɛsinen no ji ni foro ma an ka jamana kɔnɔ o bolofara min bɛ katikaw fɛ yen cantonnement des eaux et forêts u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya ka bɛn ni yirituru campagne ba ye an ka jamana kɔnɔ san 2019 a kɛra ɲɔgɔn dalajɛba ye kati eaux et forêts kɔnɔ ni ka wele bila kati maaba bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ yan campagne de reboisement hukumu de la kati yan an ko an ka forêt classées lakanali bɔlen kɔ restaureli bɔlen kɔ ani ni an ka babolo lakanali bɔlen kɔ an ka ɲɛsin an ka fɛɛrɛ kɛnɛw ma fɛɛrɛ kɛnɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka lafiya di buna adamadenw ma ka ɲɛnamaya nɔgɔya an bolo ka kɛnɛya sabati an bolo n'o ye an ka espace vert ye donc an taara an ka autorités voir n'o ye mairie mɔgɔw ye ani préfecture mɔgɔw u y'an dɛmɛ an ye an ka espace vert bɛ fan o fan kati yan an y'a bɛɛ lajɛlen identifier donc an y'a décider yiri bɛ ka turu kosɛbɛ an ka communew la an ka kungodaw la mais dugu yɛrɛ kɔnɔ mun ye commune urbaine ye an ko an k'an jija espace vert bɛɛ yan an ka bɛɛ lajɛlen la ɲɛnamaya ɲina
donc o de daminɛna an bɔla ka mun yɛrɛ baara sisan ni an filɛ nin y'a kɛnɛ kan an y'o tɔgɔ da an ka ɲɛmɔgɔba fɔlɔ la n'o ye préfet de quartier Elhaji Sadio Keita hectare 774 ni 34 quartier cercle mara la an kan o de turu ɲina faama minnu nana kɛnɛ kan u bɛɛ y'u ka nisɔndiya yira ni k'a jira k'a fɔ maa o maa n'i ye yiri kelen turu i ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'o b'a yira k'a fɔ i ka ɲɛnamaya ma kɛ gansan ye bɛɛ bɛ yiri nafa dɔn n'i ye yiri turu a bɛ fɔ an ye hali wajulu kɛnɛ kan ko a hinɛ bɛ si ma hali ni sara a hinɛ bɛ si ma yiri ye fɛn ba de yiri de b'a to san bɛ na yiri de bɛ yɔrɔ cɛ ɲa donc yiri fɛn denni tɛ a suma nafa b'o la a den nafa b'o la donc ni yiri turu kɔrɔ i yɛrɛ ye baara de don quoi ni yɔrɔ fasugu na a fɛnna a bɛ k'an ka tulonkɛ yɔrɔ ni ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ ye donc o bɛɛ y'a nafa dɔ ye o fana ka bɔ yen bi na bɛɛ b'a dɔn yiriko an ka gɛlɛya min b'an kan n'o ye tileko gɛlɛya funɛni ko gɛlɛya a bɛɛ bɛ yiri banbali de yiri taali de bolo o ka bɔ yen fana an ka yɔrɔ espace vert minnu bilalen don mɔgɔw bɛ k'a ta dɔɔni sojɔ a ti di dɔw ma u b'u kɛ sojɔ la ka donc o bɛɛ ye gɛlɛyaw ye donc nisɔndiya min b'an kan k'a ye k'a fɔ a daminɛna bi nin yɔrɔ in na donc o b'a to an bɛ se k'a to yɔrɔ tɔw fana bɛ se ka jateminɛ cogo min na san nataw bɛ kalo nataw la ka se ka yiri turu fana na pour que non seulement yiri an ka se ka yiri sɔrɔ et puis an ka se ka a yɔrɔ kana se ka occuper mɔgɔw fɛ tuguni ka suɲɛ mɔgɔw fɛ ka occuper n'i ko yiri turu i ko sigida lakanani don n'a nataw la ni yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a tɔgɔ dara Sadio Keita la a bɛna kɛ espace vert ye ni k'a di katikaw ma u ka se ka u ni lafiya kɔnɔ cantonnement des eaux et forêts kati bolofara ta o y'a jira k'a fɔ mago bɛna don yiri ninnu na kosɛbɛ walasa u ka se ka bonya don n'a nataw la a ka kɛ ɲɛci ye katikaw ma Alsilamia dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ Mali kɔnɔ ADN Mali olu ka convention nationale baaraw kuncɛra délégué bɔra section 46 de kɔnɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a sen fɛ laɲini minnu tun kɛra mawuludu tɛmɛnen ani baara minnu bolodalen don don nataw kɔnɔna da sera olu bɛɛ ma Lutu Sidibe ka sɔrɔlen don Musa Fɔnba b'a kumakan na se Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara min bɛ Mali kɔnɔ ADN Mali association Ansardine nationale kalo saba o kalo saba u ka sigi min bi kɛ o ta ko duruna kɛnɛw kunjɛra wa Mali sɛrɛkilew silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofaraw minnu bɛ yen n'olu ni Bamakɔtaw bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmayasoba kofɔ a section bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ kɛnɛ kan lajɛ in n'u k'a ma ko convention nationale kelen dɔrɔn de tolen don a la ani mawuludu cɛ n'o ye an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi b'a ye bange ni ɲaɲaniw ye san 2019 kɛnɛ in ka ADN Mali laɲiniw minnu kɛra mawuludu tɛmɛnen sigi kɔfɛ o laɲiniw bɛ danga jumɛn na baaraw minnu bolo dan bɛ hali bi silamɛya dɛmɛtɔ Ansar fɛ Mali kɔnɔ da donna o fɛnɛ la ɲɛmaaba n'o ye Modibo Jalo ye a y'a yira k'a fɔ laɲiniw minnu kɛra mawuludu tɛmɛnen ka na se bi ma caman kɛra laɲiniw na wa yanni sigi laban cɛ convention nationale nata laɲini bɛɛ lajɛlen bi dafa ɲɛtagaw b'u la se baara fɛn o fɛn a daminɛ ye gɛlɛya a tɛ taa gɛlɛyaw kɔ jango transport n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔ transporteur b'o kalama donc gɛlɛya bɔra yɔrɔ minnu na an y'olu ɲɛfɔ jama kilo kan an y'o da jama kilo kan minnu fana bɛ yen ni ɲɛtagaw yer'o la an y'olu fana da jama kilo kan n'an fanga farala ɲɔgɔn kan foyi tɛ tiɲɛ ni Ala sɔnna a ma an jigi ka ɲi a bɛɛ la ni Ala sɔnna a ma an bɛ projet wɛrɛw de ɲini ka fara ɲɔgɔn kan sinon kɔrɔlen ninnu kɔnɔ an tɛ ladeli an ka dɛsɛ a fosi kɔrɔ ni Ala sɔnna ayiwa an bɛ wele mun da o de ye toujours an ka an cɛsiri karamɔgɔ Hayidara ye wele mun da an ye n'o y'a seri Cherif Usmane Madani Hayidara ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijani kɛnɛya d'a ma ale ye Ala ko sira mun jira an na an y'a ye kɛnɛ kan diɲɛ kɔnɔ yan Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ani Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Usmane Madani Hayidara ka laɲiniw don Ala bɛ lasɔrɔ ni Ala danaya ni Ala ɲɛsiranya ani ladiriya de ye wa silamɛya ko k'u ka baara kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bɛ o Ala kama baara de la ni Zamzami y'u ka laɲiniw ye nin baarabolodalen fila bɛɛ diyara ne ye parce que imprimerie n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka kalankow ani an ka kokɔrɔw olu bɛ sigi sen kan olu bɛ lasagonen bɛ to yen o waleya in o bɛ to yen tuma min na n'i mago jɔra la i bɛ se k'a sɔrɔ yen
bon o filanan maloforoko fana o ye dun ka fa de ye parce que n'i ko ɲɛnamaya ka sabati fo i ka dun ka fa de sɔrɔ dun ka fa tɛ se ka sɔrɔ abada fo ka sɔrɔ baara de ka kɛ o la maloforoko in alhamdulilayi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a taga ɲɛfɛ walasa kɔngɔ o ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ hɔrɔnya o ka se ka sabati parce que ni kɔngɔ b'i la i tɛ se ka hɔrɔnya kuma fɔ o kuma n'i falen don hɔrɔnya kuma i bɛ se ka o fɔ o de hakilila bɛ ne la ala ka maloforoko in ala k'a sabati. na wele min bɛ lo ka se tɔn dɔw ma n'an y'an miiri tɔn sigi kun n'a sigi kan na wele janba tɛ tɔn sigi kun an ye tɔn in de sigi k'a fɔ an bɛ tɔn in an ni n'a nafolo an b'an karamɔgɔ dɛmɛ a ka ala ka diinɛ lase tɔn sigilo kama tɔn sigi kan ka tila ka dɛmɛ kɛ ka baara kɛ jamana in kɔnɔ ɲɛni sira la ka bɛn sabati an ka sigida bɛɛ la an n'an sigi ɲɔgɔn cɛ. kɛnɛ in senfɛ baaraw minnu bolodalen don yanni mawuludo cɛ ani silamɛya dɛmɛtɔ anisare kɛmɛ ka baaraw minnu fɛnɛ boloda kɔlɔ kɔnɔ maloforo belebele min fɛn sen bɛ a fɛ hectare 200 o baaraw taacogow da donna o la wa sigi min fɛnɛ bɛ kɛ kalo 3 o kalo 3 a bɛ kɛ sababu ye ɲɛmaw ni kɔmɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn ye ka hakili falenbalenw kɛ min bɛ se k'a to baara bɛ taa ɲɛ section 46 minnu bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka nɔnabila kun bɛ kɛnɛ kan. Mankan mun tɛmɛna Kalabankɔrɔ sotaramabolilaw ani ɔkɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna la Kalabankɔrɔ sous-préfet ye ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan baara in yɛrɛ kɛra tarata don utu kalo tile 6 Kafunɛ Batili a n'a ka jatala n'u ko ne tun bɛ Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la. Ka sanga ni sanfɛ kalanso Université de Kabala kalanden kɔrɔbaw ani sotorama chauffeur ni parantiw karili ye ɲɔgɔn na Kalabankoro ani Kabala cɛ ta sira la waati laban ninnu kɔnɔ n'a kɛra sababu ye ka na ni kasara camanw ye i n'a fɔ komi nin bon o de kadara kɔnɔ lajɛrɛ in sigira sen kan Kalabankoro sous-préfet a hamine n'a jɔrɔlen kɔfɛ ka sanga ni ɲɔgɔn faamuyabaliya in ye sirako la a ka commune rurale kɔnɔ Kalabankoro baba commandant ye wele bila mɔgɔ o mɔgɔ ni gɛlɛya in wuli man di ni olu dama do kungango ko in na kuma ti taa fɛn o fɛn kɔ u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka na masala walasa ka se ka fura jɔnjɔn ɲini gɛlɛya ninnu na min bɛ kɛ sababu ye ka nin fɔ ɲɔgɔn kɔ degun in lawuli ka b'u ka commune rurale kɔnɔ. Mali ye jamana min ye jamana kɔrɔ don an y'a ye a tɛ kunɲɔgɔn kelen bɔ an ka sifinw n'o ye denmisɛnninnakaw ye ɔkɔlidenw u ni sotaramabolilaw tun sera ɲɔgɔn ma a sɔrɔla sira de nɔfɛ donc an ko nin ko in bɛ cogo min na kungo la dɔgɔmanin tɛ yen ni jɔlen basa kɛlɛ la ma se i ma de n ko kungo a bɛ kungoba de an bolo donc an ye mɔgɔw wele n ko ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ ye damu ye donc an ye gendarme ɲɛmaaw wele Bamakɔ ni Kulukuru ka polisi ɲɛmaaw wele Bamakɔ ni Kulukuru ka protection civile mɔgɔw ɲɛmaaw wele ani an ka denmisɛnnilakaw ani ɔkɔlidenw ani sotarama chauffeur maa o maa bɛ se ka kuma nin ko in na pour que an hakilinaw ka kɛ kelen ye an bɛna bɛnkan min ta a ka jɛya bɛɛ ye ko jamana ye kelen de ye sariya fana ye kelen de ye donc ka mɔgɔw bila u kan ka wale minnu kɛ n'o kun kofɔlen don ye n'u ɲinalen don o o wale ninnu ka se ka ye parce que mɔgɔw ɲinalen don u ka kɛtaw kɔ bi siraba kelen kelen don ko ye a kelen don kasara ye ka se hali Kalaban yɛrɛ ma parce que sira dilanna Kalaban kɔntanna mais sira bannen Kalabankaw y'a ye sira yɛrɛ dɔgɔyara Kalaban caman cɛ sira dɔgɔyara kojugu. Nabaga fɛn fɛn kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ni Kabala sanfɛ kalandenw ani sotarama chauffeurw ni parantiw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma ti taa minnu kɔ bɛɛ lajɛlen hakilina dɔ di min bɛ kɛ fura ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i mago ɲɛ ɲɔgɔn fɛ siraba in kan Kalabankoro ani Kabala cɛ laɲini fɛn o fɛn kɛra kɛnɛ kɔnɔ nabagaw y'a laɲini Kalabankoro sous-préfet ni a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ laɲini ninnu kana kɛ dala kuma ye ten baaraw ka se ka kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka laɲini ninnu don ba la. An bɛɛ wele ka bɛɛ renvoyer à leur devoir e ni i kan ka jamana ye mun de f'i ye e ka wale kan ka kɛ mun de ye pour que ka jamana sariyaw bato i ka taabolo kan ka kɛ mun de ye pour que mɔgɔ minnu fana b'i kɔfɛ olu fana bɛ se ka misali ɲuman ta ko baara bɛ ka kɛ ka ɲa an y'o de fɔ bɛɛ ye polisiw kana sɛgɛn u ka baara la gendarmew kana sɛgɛn u ka baara la anw minnu fana autorité administrative locale ye an fana jɔyɔrɔ ye min an b'a kɛ polisiw jɔyɔrɔ ye min u b'a kɛ ɔkɔlidenw fana jɔyɔrɔ ye min n'u bɛ se ka kuma u ka mɔgɔw fɛ nin n'a wale ɲɔgɔnw an b'a dɔn ɔkɔliden ɲɛmaaw bɛ cɛsiri la pour que basigi ni fɛnw ka kɛ donc u ka cɛsiri brebis galeuses minnu fana b'u cɛ la n'olu fana bɛ ka na ni tiɲɛli ye u ka essayer k'olu mɔgɔw bɔ u cɛ la jamana ka segin sariya ma sariya an si tɛ se ka taa sariya kɔ.
nin kunnafoni di kɛnɛ in ani ɲɔgɔn faamuya kɛnɛ in sigikun ye fɛn min ye ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka masala fɔɲɔgɔnkɔ mankan min bɛ kalabankoro ani kabala cɛ taa sira la sotarama shofɛriw ni parantiw ani kabala sanfɛ kalanso ekɔliden kɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka fura jɔnjɔn telima ɲini o gɛlɛyaw la ka wuli ka bɔ yen walasa o laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɔrɔfɛnw ye k'o kɛ wasa ye kalabankoro marabagaw sotarama bolilaw ani sanfɛ kalandenw bɛɛ lajɛlen bolo o ti ɲa fo bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ di k'i jɔyɔrɔ fa ka yɛlɛma don i ka faamuya cogo ani ka taabolow bɛɛ lajɛlen na. Bamakɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru y'u ka ladala ɲɔgɔn ye kɛ ka bɛn tarata tɛmɛnen ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a tun bɛ tali kɛ fɛn mun kan o de ye kalo 6 tɛmɛnen baara minnu kɛra k'olu jateminɛ. Baara ninnu yɛrɛ kɛra Bangɔni Janginɛbugu la Cherifla misiriba kɔnɔna la. Lutu Siribe ka sɔrɔlen don a kumakan bɛ lase Kafunɛ Bacili fɛ. Bamako alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka nin ɲɔgɔn lajɛrɛ in senfɛ kuma ɲɔgɔnya bolila dakun 4 kan silamɛw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ seliba in ɲɛkɔrɔla la ka jateminɛ kɛ ka ɲɛsin u ka bilanw ma maa hakɛya sɔrɔ ni musaka ko ani ka se ka mɔgɔw la faamuya u k'u ka juruw sara. Bi sigi an ka ladala sigi kalo an bɛ assemblée kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ Bamakɔ tɔn ye cɛ ni muso bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na nin ye o dɔ ye bi ta kɛrɛnkɛrɛnnen kun bɛ min kan kalo 6 mun tɛmɛna baara mun kɛra o kɔnɔ o kunnafoniw bi ta tɛmɛnen kun b'o kan baara fanba ye tɔn sigilen bɛ fɛn damadɔ minnu kan tɔn kura nali wajuli ani warisara an ka baara ninnu bolodalen kun b'o kan an ka sous-section minnu bɛ na a ye wajuli kɛ cogo di a tɔn kuraw nana cogo di wariw sarala cogo di bi kuma fanba kun b'o kan alhamdulillah an bɛ Ala tanu an ye ɲɛtaaba sɔrɔ a la parce que an ye tɔn kura sɔrɔ a caman ba den an ye wajuli sɔrɔ a caman ba den an ye tɔn musakaw sara a caman ba den an bɛ kalo 6 min na ne y'a lajɛ salanko san bɛɛ kɔnɔ an ye o dan ka ban k'a sɔrɔ o du kun ye kalo 12 dagɛnnen mais nin bɛɛla in kun ye kalo 6 bɛɛla de a ye salanko san complet bɛɛ da donc o b'a yira k'a fɔ ɲɛtaa bɛ olu de ye kuma kunfɔlɔ ye fɔlɔ Siribe ka f'i ye ni Ala ma basi foyi kɛ Bamakɔ section an bɛ tɛmɛ laɲini kan salanko nin waati y'a sɔrɔ ne y'o fɔ ɲɛna an bɛ dugu ma ɲinan don an bɛ ɲɛfɛ ka ban ni Ala ma basi foyi kɛ laɲini min kɛlen bɛ den fɛngɛ la an bɛ tɛmɛ a kan inchallah ni Ala sɔnna an ka tɔndenw ye ladu min d'an ma a n'an ka président yɛrɛ Mayiga ye wulikajɔ min kɛ a n'an ka dukaramɔgɔ ye wulikajɔ min kɛ ni Ala sɔnna jigi b'an ye k'a fɔ an bɛ tɛmɛ ko bɛɛ kan yanni Mawuludu cɛ inchallah. Bamako alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka ɲɛmayaso y'a jira k'a fɔ ko wasa sɔrɔla kalo 6 tɛmɛnen baaraw kɔnɔ. Vraiment n ye mun faamu sisan nin kɔni baara de dila an ma ka cɛsiri d'an ma parce que an mago bɛ nin san in kɔnɔ ka kɛ fɔlɔ ye kominiw bɛɛ la olu min bɛ n bolo ka ɲɛsin tɔndenw ma dɔrɔn o de u k'u cɛsiri halisa u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara min na nin ye Ala kama baara de don komi Ala y'o fɔ cogo min na an karamɔgɔ n'an y'o sɔrɔ an karamɔgɔ bolo ko an bɛ diinɛ in dɛmɛ ni a n'an ka nafolo an bɛ ni baara la nin an b'o kɛnɛ kan mɛ ka nafolo bɔ k'o di Ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan an b'o ɲini tɔnden kelen kelen bɛɛ fɛ t'a di président ma u t'a di kɔmɔgɔ ma u b'a di u ka Ala de ma ka bila u ɲɛ lahara don donc Ala ka harijɛgɛ sanuman da an n'o bɛɛ lajɛlen ma. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni duwawu don de walasa baara bolodalen nataw bɛ se ka dangɛnɛmaya k'a kɛ wasa ni kunkɔrɔta ye. An b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛna lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Konowarekaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka sanga ni jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sangunbɛ ɲaɲanuw ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira senga min senfɛ a ye bugu tɔ bonya a ka kanbɔli ni kanbɔbaliya kan ka ɲɛsin jamana kuntigisigi kalata mɔ min bɛ kɛ san wɛrɛ octobre kalo la san 2020 ɲiningali tɛ ŋune a la a y'a yira k'a fɔ hali bi a tɛ se ka jaabili kɛ n'a b'i kanbɔ walikɛla t'i kanbɔ nka n'a kuma sera bɛɛ a ka fanga ɲini dɔ RHDP lakaw n'olu ye fɛn min fɔ a ye k'a n'o dɔnze ta a don jiralen don k'a fɔ manda ye 2 ye Alassane Dramane Ouattara ka san da bi dafa ka bɛn ni o san 2020 ye nka Alassane Dramane Ouattara y'a yira kunnafoni dila la k'a fɔ yɛlɛma donna jamana sariya sunba la san 2016 o tumana n'o kɛra bɛɛ fangaw minnu dɛmɛna o bɛɛ bi bila jirɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ o ma kɛ a bi daga ye a k'i kanbɔ ka manda 2 wɛrɛ kɛ nka fanga sinamatɔw y'a yira k'a fɔ o kɔrɔfɔ ye kɔni tɛ sira sɔrɔ olu bolo jamana sariya sunba kɛmɛ k'a jira k'a fɔ manda da ye 2 ye san da a bi dan ye Alassane Dramane Ouattara a ka kumaw la ani kunnafonidila cɛ a ko fɔ a ka
faamude k'a fɔ jamana sariya sunba t'a bi kɛ bɛɛ ani maanifin ka cogoya bi fɔ ɲɔgɔn kɔ. O kumana kuranakolo tɛ ko min sɛbɛnnen bi to a nɔ na. Ko n'a b'o cogo la k'a ka kuma bɛɛ yɛlɛma ka don a kɔnɔ k'a bɛrɛbɛn ni mɔɔw ta cogo ye. A ko san 2016 sariya sunba kura min nana jamana kunna don nataw la k'a b'a fɛ ka yɛlɛma fɛnɛ don o la, k'a sabu kɛ o labaarali daminɛna san 2016 ka na se bi ma k'a ye fiɲɛ dɔw fɛnɛ ye. Hali ni fiɲɛ bɛrɛw tɛ ko fiɲɛ ninnu kan ka furakɛ, nka fiɲɛ misɛnnin minnu fɛnɛ don Alassane Dramane Ouattara mi da so mɔ. A y'a yira fana k'a fɔ bebe na olu maa ɲɛma caman be yen u si ye yɔrɔjan sɔrɔ, nka maa si be se ka yɔrɔjan sɔrɔ ka sɔrɔ tɔ b'i la i ɲɛci be se ka ye jamana ye. Ko fɔ jateminɛ ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen la, olu minnu siw ye yɔrɔjan sɔrɔ n'u tɔ b'u la ka se ka hali bi baara kɛ jamana ye, u man ka bali o la jamana sariya dɔ fɛ. A ko ale si bɛ san 70 ani san 8 bi, wa a ka kɛnɛya tigilamaw y'a yira k'a fɔ a ka kɛnɛ gejegeje, nka mandan sabanan ko a ben'o kɛ a tɛn'o kɛ. A ko n'o kuma sera k'o fɛnɛ y'a dama kuma ye. Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ yɛlɛma kan ka don jamana kalata sɛbɛnba la fichier électoral, nka bilama kun ka kuma cayalen don k'a sabu kɛ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ma ɲɛma ye a jira k'a fɔ olu ka laɲini de ye a baara ka di maa mɔ min ye jamana den ye ale k'i kɛ a baara kan. Subahana mansiw minnu kan ka bila a kɛli bolo kan o ka kɛ jamana den ye, nka fangasinamatɔw y'a yira k'a fɔ olu dan tɛ o ko la. N'a bɛ di maa mɔ bɛɛ a ka di maa mɔ maa min ye jamana wɛrɛ maa ye ni diɲɛ seleke naani binna k'u ka a dɔnnen don. Subahana mansi minnu kan ka san n'olu y'a baara minɛnw ye o bɛɛ lajɛlen ka to cakɛda bolo, cakɛda min ye diɲɛ seleke naani cakɛda lakodɔnnen ye. Mamadu Selu Balde ni ale ye wasaden ye fangasinamatɔ fɛnɛ bina k'u ka kalata labɛnni jɛkulu kɔnɔ ale b'o jɔyɔrɔ fa. A y'a yira k'a fɔ kuma yɛrɛ tiɲɛ ye min ye u dan tɛ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI yɛrɛ de la, k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw tɛ se k'a dajuru ngazalo ka taa ni a ye fanw fɛ fanw minnu ma n'u ja, walasa ka se ka faamu fangasinamatɔw yɛr'u bolo nin ko min labɛntɔ filɛ nin ye ka yɛlɛma don kalata sɛbɛnba la fiɲɛw minnu b'a kɔnɔ ko k'olu furakɛ k'a senfɛ k'u kana na fa maanifin dɔgɔ la dew. Janko wasadensigi kalata ma na se ka taa o maa minnu dɔgɔ donna n'u tɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ kalatalaw ye jamana ɲɛmayaso ka cɛbaw tɔgɔ la ka wasaden fanba sɔrɔ wasabulon kɔnɔ. San 2003 lieutenant John Bopembo Congo Kinshasa jamana kɔnɔ Laurent Désiré Kabila fali ko ale kun minɛna o juru la. Laurent Désiré Kabila ye jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila fa de ye san 2001 min bɔnɛna a nin na ni hali sini a kɛbaw ma dɔn. Ale de ye Mobutu Sese Ko ka kafo jaso Nenge Choko ni denkɛ yɛrɛ nana bila a nɔ na Joseph Kabila a nikɛnɛ karabalen kɔ. Nin kamalen lieutenant John Bopembo avril kalo tile 12 tɛmɛnen a jirala k'a fɔ a sara kaso la. A ka suturaliw sigira senga dɔgɔkun dɛmɛnen kunjɛtɔ. Maa minnu minɛna jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila fa Laurent Désiré Kabila fali ko la maa 6 sara kaso la ka ban. Jɛnnu de bɛ k'u fa, bana de bɛ k'u fa wa walikɛla dabɔma kama k'u kundo de. Jango maa minnu kɛra Laurent Désiré fabaw ye u kana se ka dɔn yɛrɛ de wa a bɛ ka maa kɔnɔ gwa. N'a ma ɲa ko b'o cogo la adamadenya hakɛ labasa jɛkulu dɔ bɛ yen ko la voix des sans voix dandanw ma da o maa ɲɛmaa ko a bɛ a ɲini diɲɛ seleke naani Sidiki jamanabaw fɛ o dɛmɛ ka don u ma Congo Kinshasa jamana kɔnɔ. Maa o maa minɛna jamana ɲɛmakɔrɔ Laurent Désiré Kabila fali ko la n'a ka kiiri ma sigi senga a ka bila walikɛla a ka kiiri ka tigɛ ka sabu kɛ maaw bɛ ka sa kaso la a baara ta u ka kiiri ma tigɛ. Lieutenant John Bopembo a minɛkun kɛra k'a fɔ Liban jamana den danin kelenw minnu minɛna k'u jɔ k'u fa ka sabu kɛ k'olu dɔnyɔrɔ bɛ Laurent Désiré Kabila ka fali la ko o Liban jamana den danin kelenw faatɔ ka kun b'o kɛnɛ kan. A bɛ minɛ don min u y'a bila ka taa Congo Kinshasa kaso bonba la n'o ye Makala ye. U labanna ka bɔ yen k'a bila ka taa Anginga kaso la n'o bɛ Mongala mara la. A yɛrɛ balimakɛ bilama kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ u y'ale kɔrɔkɛ de fa. Adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu ni o ye voix des sans voix ye o ko ale b'a fɛ Laurent Désiré Kabila fali ko la maa o maa minɛ bɛ a bɛ ka kiiri ka wuli ni min nɔ yera la i ka minɛ k'i datugu ni nɔ tɛ la fana i ka bila bawo maaw bɛ ka sa kaso la ka sɔrɔ a ɲɛma dɔn. San 1990 kumaw la ni Mamadou Jɛkulu in ye Mozambique jamana sɛgɛ u ye mugu ni kisɛ banamini u ni fanga cɛ wa kabini yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sa san 1975 Mozambique jamana kɔnɔ fanga ɲinindɔ Firili Mo o de bɛ ka jamana mara n'o ye Samora Machel ka fanga ɲinindɔ ye Mozambique jamana ɲɛma fɔlɔ. Tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛn la fanga ni Mamadou Jɛkulu in ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka mugu mankan da alamisa uti kalo tile gale bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya boloda k'a fɔ nin na kɛ sababu ye ka mugu mankan da Mozambique dugukolo fantan naani bɛɛ
lajɛlen la jango jamana kuntigisigi kalata min ni Mozambique jamana kundan bɛ o ka o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden la jamana ɲɛma ni o ye Philippe Nyusi ye ani Mamurulen jɛkulu ɲɛma n'o ye Usufo Momadi ye u jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn la nka Baltazar Fayela ni ale ye jateminɛkɛlaba ye Mozambique jamana kunka ale y'a yira k'a fɔ baara tɔba bɛɛ tɛgɛnɔ bila kɛra ko in na jamana ɲɛma kɔni y'a ko teliya a ka se ka kara kuru la k'a kɛ jango jamana kuntigisigi kalata ka se ka kɛ basigi kɔnɔ ko nka ko kulu maramafɛntigiw u ka maramafɛn bi minɛ u na cogo jumɛn n'a minɛn'u na u bi bila cogo jumɛn o n'a ɲɔgɔnnaw n'u ka ma ko désarmement démobilisation réinsertion DDR foyi ma fɔ o la o kumana ko baara tɔ bɛɛ Janselegena ni tomba Nations Unies bolofara mi ɲɛsinnen don tungarangew ladonni ma Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés a y'a ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin Itali ma ɲɛmɔgɔw ma tarata tɛmɛnen k'a fɔ u ye sariya se dɔ ta wasabilo kɔnɔ k'o don bala ka gɛrɛndɛ ɲɛsin tungarangew ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ farafina arabu jamana kwajiw ni nazarala ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔ u ka jagoya don nazarala k'u bali ka don Itali ma ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ bi jɛngɛ mɛn ni a ye minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma Matteo Salvini a bɛ se ka tungarangew bali u ka don Itali jamana kɔnɔ yan'u ka don Itali yɛrɛ jamana kɔnɔ kwaji fa min ni Itali ka se bɛ o ka a man ka tungarangew se ka se ye kuru minnu fɛnɛ bi ɲa u ma k'u ni kisi ni o ye hadamadenya hakɛ lapasa kuruw ye a tɛ ku o kuruw na u ka don Itali yanfa jiw la jango k'u bi se Itali dugukolo kan kuru mana minɛ a la don nataw la sariya kura ka fɔ la euro wari miliyɔn 1 i b'o de sara nka sariya kɔrɔ la euro wari dalasi b'a 50 kundu o b'a jira k'a fɔ gɛrɛndɛ bonyana a tɔ ye sa Itali jamana ɲɛma Sergio Mattarella ale ka ko in don bala n'o ye ka promulguer nazaralatɔnba Union Européenne Commission ye a jira k'a fɔ olu bɛna ko in jateminɛ n'o y'a sɔrɔla ani nazaralatɔnba Union Européenne ka sariyaw bi taa ni ɲɔgɔn ye nka jɛnselegena ni tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsin bɛ tungarangew ladonni ma ni o ye HCR ye ale y'a jira k'a fɔ maa min bɛ k'a yɛrɛ ɲini gɛlɛya bolo sɛgɛ bolo tɔɔrɔ bolo a sigiyɔrɔ la k'a kunda aw ka nin n'a ɲɔgɔnna gɛrɛndɛ fɛnɛ ta k'o tigilama sɛgɛrɛ wali kelen ka gɛrɛndɛ ta ka maa sɛgɛrɛ min bɛ k'o tigilama dɛmɛ ko hadamadenya tɛ sɔn a ma Barack Obama Ameriki jamana ɲamakɔrɔ do wuti kalo tile 5 tɛmɛnen a da de ne kundo nga yi ɲɛsin Donald Trump mo ka sɛbɛkɔrɔ buruja hali n'a ma ta tɔgɔ ma a ko faliba min kɛra kɔsada in na Ameriki ka den dɔ ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin maaw nana masumanen ma jamajɛyɔrɔ yɔrɔw ni kalansow la tile kelen kɔnɔ siɲɛ 2 ka da ɲɔgɔn kan ko maa wɛrɛ nɔ tɛ ko Ameriki ɲɛma min bɛ ka siya woloma k'a dala k'a ye k'o de nɔ don maa minnu zɔmi ka ja olu ko nin ye Donald Trump ko ye a ko El Paso fali ani Dayton fali a ko cɛ tɛ muso tɛ Ameriki ma ɲɛma de nɔ don a ko ni maa min ye sinsin o ma ɲɛma in ka kuma kan Ameriki jamana kɔnɔ ka taa Ameriki ka denw jatigɛ fo olu ka sera u ma ɲɔgɔn ye n'i ye dunan ye wale kelen n'i bɔra jamana wɛrɛ la ka na bisimila minɛ Ameriki dugukolo kan hali n'i yamaruyara k'i kɛ Ameriki jamana den ye e bɛ kɛ ɲugun dɔ fɛn ye Ameriki ka den dɔw bolo ka Ameriki ka den dɔ fisaya ni dɔ ye k'a sabu kɛ fariw ɲɛw tɛ kelen ye a ko tɛ taa bange foyi la ni tiɲɛni tɛ bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ Donald Trump taala y'o ye bawo kɔsada in na musomanin dɔw bɛ yen minnu bɔkolo bi sɔrɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ olu kɔni bilama kɛmɛ Ameriki ka denw ye wa u yɛrɛ ye wasadenw ye Ameriki jamana kɔnɔ Donald Trump k'u ma k'u fa jamana yɔrɔ ɲini u ka taa bisimila minɛ k'u fa jamana tɛ yɔrɔ ye yɔrɔ jasile yɔrɔ barika banne yɔrɔ lafulenba a kɔrɔ fɔ ye maaw tɔɔrɔ wa ko minnu fɛnɛ bɛ ka faali kɛ bi Ameriki ka denw na k'olu bɛ k'u ta Donald Trump ka kuma de fɛ ni ka kokolo in kɛ O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ ani ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma